Haleluya. Ni au kumakambe ya. Haleluya. Alléluia. Est-ce qu'on va se canter que korota kanga matigi fo? Amen. Ne ni sonja lemba do kan yere soro au chema bi.
talen sangolo la a ye ni senu de ci kana a ye ni senu ci an ma walisa an k'an ta fan dɔn walisa an k'a dɔn wagati min an bɛ fili la ou bien n'an tɛ fili la ni senu de ye an dɛmɛbaga ye Alléluia. N'a bɛ ɲɛ an bɛɛ ka wuli k'o dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ ni senu kelen de ye an dɛmɛbaga ye.
que aw bɛ fɛ matigi ka koba dɔ kɛ aw ye su in na dɔn yɛrɛ yɛrɛ kama wa? Alléluia. Ne ma ɲɔgɔn ye matigi Yesu, ne ma ɲɔgɔn k'aw mɛn matigi Yesu, ayi ne tɛna ɲɔgɔn ye matigi Yesu. An bɛna ɲɔgɔn fɛ.
Madame Dambele Marti Dumia. Amana ni Europe bena jele to ale bulu. Nere Marti kala dongla la. Eva.